janfantiw nous ne galon tigɛlaw ye nous ne mɔgɔlankolonw de ye ne bala lamɛnbagaw maliyɛnw an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka mun kɛ an k'o kɛ an k'an fa jamana bɔ nin dangaden ninnu bolo sinon an t'a ɲagama ye wa n bɛna kun fɔ aw ɲɛna yala an ka se yen fɔlɔ an ka président n'o ye Choguel Kokala Maïga ye Chouaïbou kumana anw fɛ l'ancien ministre du Mali le premier ministre du Mali il a dit la vérité foyi tɛ a ma mun fɔ nin dangaden ninnu ye kɛlɛ man di dangaden na Madame Dante Choguel y'a fɔ ninnu ɲɛna ko an bɛ yɔrɔ min na ko on doit se concentrer sur les 3-2 kan k'o kɛ ko on doit aller vers le développement Choguel y'a fɔ ninnu ɲɛna nin y'a san 2 ye Mali bɛɛ b'a kalama a ko ma ko mɔgɔ i bɛ se ka mɔgɔw la révolter san 1 san 2 san 3 ko mais ni kɛlɛ sera yɔrɔ dɔ ma mɔgɔw b'a fɔ ko ne ka dumuni bɛ min je vais manger muso a ka di kamalenkɔrɔ bɛɛ ye mais muso min tɛ ga don a cɛ ye i t'a fɛ bi i t'a fɛ sini alors que muso ka di bɛɛ ye ko n'i ye muso bobara ba cɛ bannen a la a ka mɔgɔlankola de don sinon ni ala cɛ a ka cɛya ko tɛ jamana bɛ o cogo de la n'i nana ka jamana kɔnɔdenw nɛgɛ ka galon tigɛ jamana kɔnɔdenw ye o bɛ tugu i kɔ ka tɛgɛrɛ f'u kun parce que adamaden tɔgɔ ko jigisɛmɛ mais ni jigisɛmɛ nana ban mɔgɔw b'a fɔ ko qu'est-ce que moi je dois manger aujourd'hui ni dumuni ma ye adamadenw b'u ka kumakan u b'a ta k'a bila u kun Choguel y'a f'u ɲɛna Mali bɛɛ sigilen ɲɛna ko on doit aller vers le développement ko parce que n'an ma taga développement na ko jamanaden kelen minnu ye tɛgɛrɛ fan kun u bɛ gabakurun u b'a kɛ k'an bon a ma kɛ yan kɛlɛ man di dangaden na u m'a lamɛn ko yɛrɛfaga su ko tɛ kangarida mɛn o kɛra Mali bɛɛ ɲɛna donc k'a fɔ ko ninnu ma dɛmɛ u dɛmɛna masa min ye ala ye u wulila u nana galontigɛ k'u ka baara ye u kelen ka galontigɛ k'u fa tɔgɔ n'u ba tɔgɔ ye Choguel Kokala Maïga bɔra a ye kangari dɔw ye galontigɛ fana la a k'u ma ko les défroqués ko maa minnu bɛ bɔ ka galontigɛ jamana kɔnɔdenw ye k'u k'a dɔn k'a fɔ ko tôt ou tard ko mɔgɔw bɛ bɔ a kalama ko galontigɛla don ko depuis ala ye diɲɛ dans l'histoire mondiale dans la civilisation humaine ko galontigɛ ma deli ka jamana foyi jɔ diɲɛ kɔnɔ ko dɔ ka bɔ k'a fɔ ale Choguel ɲɛna galon ye jamana min jɔ diɲɛ yɔrɔ min kan ko dɔ ka bɔ k'a fɔ a ɲɛna ko ale Choguel ale bɛ jamana ɲɛmɔgɔya a b'a haramuya a ko maliyɛnw ma ko il faut toujours dire la vérité même si ça te concerne galon ma ɲi dɛ galon ye mécanisme dɔ de ye n'i y'ale kanu dɔrɔn i bɛ kɛ mɔgɔlankolon ye ala k'an bɛɛ kisi galon tigɛ ma ninnu ye mɔgɔlankolonw de ye u bɛ galon tigɛ hali n'u taara sɔrɔ u b'u bɔ kunna u bɛ galon tigɛ dangadenw de don kɛlɛ man di dangaden na ne bala lamɛnbagaw a ye Choguel Kokala Maïga ka conseil dɔw a y'a lamɛn yanni an ka se bi ma yanni an k'an da maga bi la machallah on écoute le docteur le chef de l'État le président de la République du Mali son excellence docteur Chouaïbou le savant l'ingénieur malien masa min ala ye dɔw den muso kelen den cɛ kelen den kelen a y'a kumakan lamɛn. Gande pour dire des choses qui sont fausses aussi ils sont vite rattrapés dès le lendemain parce que la propagande pendant la guerre c'est pour maintenir le moral des gens pour une courte durée. Mais sur la durée, ça ne peut pas remplacer la communication. Si vous voulez dire quelque chose qui est faux, en voulant, les gens vont vous écouter, ils sont contents, mais le lendemain, ils se rendent compte que ce n'est pas vrai. J'ai entendu des gens dire que le Premier ministre, j'ai entendu un ancien ministre, je crois que lui, il est défroqué aussi, et dire que le Premier ministre n'a rien fait pendant la transition. Qui dit qu'il n'est pas au courant de EDEM. EDEM, c'est le ministre qui a dit, c'est le ministre de l'énergie qui a dit qu'il travaille avec le président. Moi, je n'ai jamais été au courant d'un dossier de EDEM. Je n'ai pas besoin de mentir, c'est la vérité. Et je l'ai laissé parce que je me suis dit que ce n'est pas important. Si ça arrive à être réglé, c'est bien pour le Mali. Donc, on est balé dans le bénimé. Choguel a dit à maintes reprises. Ko galon se ka jamana jɔ ko à la fin de journée ko maa min ka baara ye kuma ye maa min bɛ bɔ ka tiɲɛ fɔ ko o de bɛ tila ka na lamɛn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan maa min ka baara ye tiɲɛ fɔ ye kuma ye hali ni mɔgɔw t'ale fɛ mɔgɔw bɛ tila ka tugu ale de kɔ ko mais maa min bɛ bɔ ka galon tigɛ ko ça ne va pas vraiment ka se ka jamana jɔ k'a mɛn o mɛn ko bɔ bɛ k'a kalama nin kɛra tuma min na o y'a sɔrɔ u bɛ ka bɔ ka EDM galon tigɛ Assimi Goïta ye maliyɛndenw tɔɔrɔ wallahi hali jahanama banna Assimi Goïta la Assimi Goïta ale de ye EDM ɲɛmɔgɔ ye
Masami alaye atanti bintu an bambinu bora ka foko asimi ne edem nyemgoy o kle fla ko fe ay bambidu ayo gen ko parce que bambinu bora ka fo malew nyana ko edem kalfale ndo ale asimina ambe kuma la erimina ay edem ta ko ke jago kunye ka edem ke essence ferroy ala ka corona ka chide ala fleni kana edem feneta ko datuguna chwa kono koni ko mo ka dugu teje ko wallahi billahi lizi ala ti ifene ka suko na foko dugu ka je ame kuma la erimina edem meini nga bodu an bora ka bataki soro soma daina komi leguru bako ko amena taga petroli tani kweri don ba ni malien befe beka taga dabadanna beka taga kuyarta ni be kuyar ta ni kuyarta ibi jija ibe teme feneta ni temeta ni naniga essentiel iba ka kono iba sense mali leguru bako madame Dante ko beka taga kuyar ta ko ngata essentiel ta ko meta taga sena ko na nay abo jija be teme oni kuyar na on nani essentiel aba ka ko teme kono wala saka sense batara limpi ne bala na mabaw nunu meni galon tigeni ni mulbalay na auna depuis bimasi edem ko kera ni tola sugeli ya kanto jiebema ko ata kalama ama sarala ata do mumbe masami ala ye premier ministre do adaka nga douala mais o ma da douala parce que oui checker mo langulu dès le début ou la ne mana mo do yo be boka baka sugelma obuka ne abuka danga diari yanela mais ne afunyana kele manda awye awni kele jeli deni be kele la mais ame so kele mama si alisao ni kele ni réchauffement drone balaw rebe wulide mamina amina taka campagne konnala o donne abadon ko ala ye mo da amuke densuga kilenyi ala ko don ira ankenala donc ni mo ni bi miri ni be sira ala nye sogali keleli mulwaliati te maka est-ce que sogali ou demain ayu demain e kafri den ere mu demain wa an fa jamana de te ni mo nana kabini fa jamana jo ni te kafri ibe tuka kodi o ibe tuka kodi e an bete ka bina de mebia munna me ka de me ngo jigi de do mais ni bina na irana ko asiminga usanaye anya atato mina amba jigo tola arama denga jamana ko jigi de do ni man na kabini fa jamana bo abona sunela an ye shetane di iba fuki jonga laje jongo ala na ka munkenyi sogali yori keo il n'est pas différent de quelqu'un d'autre au Mali. C'est un être malien, il aime son pays. Asimi goita nana ko abina an deme kanga jamana jo amakeya ne ete kafri ni te babro de tu dois lui donner la chance. Qu'est-ce que Choguel a fait autant différent? C'est ce qu'il a fait. Alors, à tout la Choguel n'a que ministre. Où est le problème? Ministre Kamouneke, ce n'est pas être ministre pour servir l'Amérique, ce n'est pas être ministre pour servir le Sénégal. Il était le ministre pour servir le Mali, son pays. Masami alaye ame kele sebela atseka ushula chokoroba e baramingia afajamanaye ni ataraka sola akama na minela ka falini ka banini akama ka kortechi ala akama ka mine ka bana akama ka mine ka do kasola akama eko ki malien gen ke bi daro Mali fitir la eni bakar di ka mine ojo no fe malien demson de bla mu fa onyana. Le Mali ne sera jamais pareil, Inch'Allah. Netaro au de nos politiques fini mouna folfolo autant de Ibeka ou les parcours que vous avez passé autant de tonton ATT. Moi je ne sais pas, je ne me suis jamais involvé dans l'affaire de notre pays, mais je suis là à vous dire neta bedonné mais ne be mundo Malion on est kamalingoro yere de be baroula. L'affaire de notre pays ne sera jamais pareil, Inch'Allah. Cette fois-ci, on va construire notre pays grâce à Allah. Donc, moi, je fais des mais ni agenda wore bibolo kibina malien dino dabo mali kola no agenda bibolo ni bolo mo meka ke asimi gotela ko ka djugu ima fouye nyela. Tu n'as rien vu. On ne va pas exclure un Malien qui a mené le combat. Que ce soit dans le camp de Choguel, que ce soit dans le camp de Chérif Kone, que ce soit dans le camp de Moussa Mara, que ce soit dans le camp de quiconque, tout homme qui est l'opposition, nul ne sera ridiculisé. Personne, sauf si tu montres tes raisons. Parce que le Mali a besoin de tous ses enfants.
Mali mɔgɔ b'a den bɛɛ de la. En cité malien den ka tɛmɛ mɔgɔ si kan. Donc il faut qu'on se respecte. Erreur minnu kɛra ka tɛmɛ, au kɛra on a appris et on bouge. Mais si tu crois qu'il y a un Malien qui est sur la terre, qui croit que quelqu'un va isoler Choguel Kokala Maïga, je suis là à vous dire, quel est Mandi Danga Dina? Quel est Mandi Danga Dina? Choguel, c'est un monument de notre nation. Et il va rester. Il restera. Il a incarné. Il a donné sa vie pour notre pays. Comme Arashbash. Arashbash sera respecté. Il a donné sa vie. Il a fait éveiller des consciences des Maliens. Que tu l'aimes ou pas. Que tu es d'accord avec lui ou pas. Malgré ses erreurs. Il faut respecter vos zéros. La méchanceté de l'autre Malien. Moi, Dante, le fils de Bakari. Je vais mettre fin à ça. Inch'Allah. Donc, Choguel nous a avertissé. Comme Arashbash nous a avertissé. Comme Ben le Cerveau nous a avertissé. Comme Tata Rose nous a avertissé. Comme Clément Dambélé nous a avertissé. Comme Kaoudim nous a avertissé. Et j'en pense. Malgré tout ça, quel est Mandi Danga Dena? Danga de Bouko. Masami alaye ou Baumou Mounou Fauye. Ou Kera Sourasiye Galonkan. Ka Garadi Soro Galonkan. Ka Sojo Galonkan. Ka Moussofourou Galonkan. Ka Den Soro Galonkan. Fen beni batara Den Numbulu. Ou ya be Soro Galonkan. Ou ane bena kumani do Fauye. Alou ye placé min soro. Ou ya soro de parce que da barkaleon de nous la. Mou mounou Baouye Gadou Fauye. Ou luko ko djenga tuko. Ne Dante bo jamala. An nana de karanga daraja doni doron kuku. O daraja rula senioroina. E mala koroshi de. Do de on kelen ko nimbo kelela. Mune kera. Doni ma jiginso. Masami alaye do ou futiri mbuko. Ou fle niye mamunu fene kumeka boka kumawi. Ou fle kwa ulu fanu bafaga niye benyana kelganteri refe. Ambora ka ablonya inga communiquer sur son madena. Mekla ka kala ko la main. Donnez balana mabaga c'est pour vous montrer que ni manamana comme il fle ce n'est rien à voir avec ce qui s'est passé avec les 2 jours. C'est ça mon point d'analyse. Il faut qu'il y ait un malien d'où il faut qu'on fasse. Voilà ça c'est un panouille. Ni ça ce n'est rien de nouveau. Mais ni maninke, il faut que je recule. Il y avait 2 messages dans mon analyse. Kairala ka foyna danga diwni dun kele. Kairala ka foyna munu meka sugal kolo kele. Ulu ira fane danga diwni. Ulu e danga diwni munu mba foyna. Parce que abadon, cheya e compétition ni. Cheya e compétition ni. Arama di ni be fait mi fait. Ibe kele de ka no fait. Kaso ima bulukurun fuli. Ni awbe ka mogo do deme. Ni jamana kado yi. Jamana kadi sugali. Oh, angana bari che. Ni mogo mi makan kadi malien dewni. Ni mogo mi jugo kadi ni malien dewni. Ni malien dewni ado mogo mi seka jamana jo. Ala ka jamana kalfa otigila. Ni sera kelela. Mene ko figa dabali tirela. Ko fone ka faga akake e kofe. Anto malien den sugu fait. Nous on veut pas ce genre de malien. Donc le début de mon introduction, c'est pour ces gens. Choguel Kokala Maïga, c'est un non-manquement de notre nation. Ce n'est pas me dire. Il faut aller écouter ce qu'il a prédicté. En flamou qu'on a bis au Madaina. Choguel Yen Foyana, à la tête 2 mois bon. Il faut faire sortir ton baron et la personne qui est en train de chroniquer avec. Ou pour, il faut nous montrer ce qu'il a prédicté. Et on va faire l'analyse pour cette personne. Il y a un faux bon manengana. Nous il faut onyana. Nous kele jeli din abana kelema. Ni kele ala madamene. Choguel, il est la ligne rouge de Dante. Et tout homme qui le touche, tu vas m'avoir sur ton chemin. Nebeka kamado da awi. Aw si tu sais né kelela. A beni kouranetche. Ni mali kele damne folo. Ni kele eksigoroma kemei. Ne duru like. Kuma tede. Ibeta wolofo bugu kawde nyininga. Tiga Ameriki la. Mais ni talento fana la. Mogo munu mendo Ameriki. Mogo munu mendo Ameriki. Ibu nyininga. Chembe chemene mine ka sendo akono. Ano rebe barula. A beni kuraneche. Galontere o Ameriki di. Mogo mbe polisi mine ka klichi.
Amérique anu de be baro la galon te de anu kamalengoro yere de be baro la nete Morocco ne de Choguel il a mon support mais c'est quand parce que a temena mo me poursi mine ka cliché Amérique anu de be baro la ni craint ce n'est que le craint 5% drone ni on ne va pas ridiculiser un homme malien qui a sacrifié sa vie pour notre pays. N'est-ce qu'elle est flânée? N'est-ce qu'elle est sur le coyou? Ah, tu connais femme ça. Moi, mon combat n'est pas sur elle. Moi, mon combat, c'est l'homme malien. Nous, au fond, on avait Sandroubo. N'est pas malien d'un qu'elle est là. Malien d'un, on est cadené. Mais c'est qu'elle est là. Mais à la